e ko ponje lawol be fonctionner kanya ko ponje radio be fonctionner kanya ponje be mungeni ambulance abita bitani yemi anya fo domina ngo ponje ngo minen ko be ponje la ngo analyse ngo alini mogo ni kan ga opérer bilan préopératoire mbikila ka ti se ka ke ponje mogo chama wila ka kuma soso ni ibora ponje ko ponje desera e kan ka évacuer kata jamana ko kan mais ni ya ye o docteur so kelen na ministre kila kana ni ambulance wolon vlay kadaka ministre yere ba don afo ponje bi ibita analyse ti se ka ke ibita ibita ke kenema mogo be ponje bi ponje direction yu ke aide soignant ou ye kasoro aide soignant ou ma kalanke a diplôme tout bulu Alpha Koulibaly syndicat mimbe no be syndicat national to la ponje ni au secrétaire mumbe no au chargé de formation ko la ni au secrétaire ka adjoint l'onia e ponje bi personnel ko manki be ponje la o ye ponje nyemo olu ka bara ke ko chogo kolondi suno ponje be yoro mina ponje soroda fla de be ponje soroda folo folo o ye jamana be wari min bla ponje ka bolo kan ponje ka se ka bara ke no subvention o be wa o temene ko fe ponje ere soroda do ba ere bolo no ye ayere ka reseti boni a jatemina o reseti ni ponje be a gérer ka ke chogo ere la kanya ponje mo manga si ali gouvernement be deme mi dama o tine ka kuma ere o ye ponje directeur ere ka kuma ponje directeur ere koti ko ni ye ponje gérer kanya ko ponje ba to ponje nyemo so ba to bana ba to bina ponje kanu yere laje kasoro lajeli wali o mo sara ko tellement ponje be se ka war la do mais muna ponje te ka se go ke ni ngali kan ngake parce que ponje te ka gérer kanya sinon ni ponje be gérer kanya ponje bi soro dami ke no ye ponje ere ka ressources propres ye o soro dan o kan ga se ga to ponje kan ga se ga barakela chamanta wa ka se ga o sara mais o te ka se ga ke ni ya jatemne papier kan ponje edison be ponje papier kan o ka chakateme edison mu yere be mi ka barake kan o dalu be ne yere bolo sabula ne be barake ponje a service ressources humaines yere la donc mogo be ponje bi ponje direction yu ke aide soignant ou ye kasoro aide soignant ou ma kalanke a diplôme tout bolo mais papier kan ponje aide soignant ou donc o de kama ibita soro abe foko ni aide soignant akebe ni service la kasoro o aide soignant aketi donc o de kama mogo ko bina nego ko service de la santé ko aide soignant tambe mais kasoro aide soignant min be yere o aide soignant fla dron di o lebe ka barake parce que a diplôme bolu de bolo ni ko ma aide soignant kalange ko iti se ka ke mogo mi yere be ni ko aka on pigiri ke bien ta ko ka pigiri jika kono ati sa ke chogo la o be pigiri ke chogo di sabula ma kalange voilà o be glam ko faka de kama o de kama on ye revendication mi ka an la yini mi ke jamana nyemoko fe an ga revendication kono ni ba kono afora ko jamana nyemoko ku ka jamana ka contrôle service munu be u ku blakana o sega sega like service nunu kana ponje personnel ka dossier laje yelima on bi ka kuma mi fo yelima ni tiendo ni galundo ka fo ko mogo bi ponje o bi ku ke aide soignant ou ye ka so aide soignant o ma kalanke wa a papier tout bulu o banga la yini kono abanga la yini kono jama bi diplôme bugulo mais diplôme jelo te afora ko aide soignant do ka so aide soignant te adalu bambulu e mogo mi be ni atara yoro joshi de kama e dugu shu ko ni dugu se je ni direction yo ke ko ye hygiénicien be ko mbaro docteur so ko ni hygiène o ti kulenge fin surtout jamana docteur so ba ni etara mogo ko hygiénicien mogo mi yere ta don hygiène yere akala mi ke chuga mi na yere ko muna nambita docteur so ne na bo ponje gabro touré non ameta ticket d'état ambe ticket ta ka don be resi ni fon damba mais anga ta bara docteur mi fi na taro fi anna o ba sigi ka discuter ka bana wato ka ina fo ini commerçant ma sigi ka discuter marchandise kan to mina mais muna o be ke be ta sigi ne ka nga opérer docteur abu ba anga ga problème ke 300,000 francs ibi fo ki ba fo ate bo 250,000 francs mais est-ce que o est charia e o te charia e o de kama docteur so kono mo chama mi fen chama yin ngalike nyere de laga me docteur so nyemo do da nyemo ba do ere mbe wa ponje docteur so nyemo ba do fana do ha aya fo radio so do la parce que wa soro mo de yin ngalike radio so la ko yale ma ko ni mo tara docteur so la iga tige talen ko fe ou bien i opérer len ko fe ko ni i segina kana kibina joli furake la ku be joli furake wari minela ou bien ku be pigiri ke wari minela
o dun b'a sɔrɔ fana i dontɔla da la k'i ye tige ta o ɲɛmɔgɔ in de ko k'o bi daga k'o bi daga wa ponge ɲɛmɔgɔ dɔ don a don y'a émission lamɛn bon o dun o ti daga sariya foyi tɛ yen dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ sariya min b'a jira k'a fɔ ko n'i bɛ pikiri kɛ mɔgɔ la ko pikiri ko a bɛ kɛ nin wari hakɛ la o sariya tɛ yen wa sariya tɛ yen min b'a jira k'a fɔ ko ni banabagatɔ opéré la ko n'a seginna ka na k'a bɛna a ka joli furakɛ ko a joli furakɛ wari ko nin kan ka minɛ a la ko o montant ye nin ye o tɛ yen o sariya tɛ Mali kɔnɔ a tɛ yen hali sɔrɔmu donni a sariya tɛ yen n'i bɛ don hôpital kɔnɔ hôpital donni min diyagoyalen don i kan banabagatɔ surtout ni e opéré la dɔgɔtɔrɔso min na min diyagoyalen don i kan o i bɛ tige de ta ka don n'i ye tige ta n'i donna i bɛ taa soin min kɛ o soin o ye fu ye wa i bɛ lajɛli min kɛ lajɛli ye fu ye n'a fɔra k'i kan ka opérer ou bien n'i kan ka radio kɛ ou bien k'i kan ka taa analyse dɔ kɛ n'o analyse papier dir'i ma i bɛ olu de wari sara mais min ye k'a fɔ ko ma ɲɛna n nana n ye tige ta n lajɛra pikiri bɛna kɛ n na n ka pikiri kɛ wari sara o ye fu de ye ni mɔgɔ min y'a wari minɛ o la yurugu yurugu don wa an b'a kɛlɛ la an y'a kɛlɛ kɛ siɲɛ caman ne taara ni muso ye Korofina dɔgɔtɔrɔso la u ye a lajɛ lajɛli kɛlen kɔfɛ u ye ordonnance sɛbɛn n bɔra n taara ordonnance san mɔgɔ min nana ka n'a ka sérum kɛ sérum kɛlen kɔfɛ a y'a fɔ n ɲɛna a ye n wele ka taa salle dɔ kɔnɔ ko ne fa k'i bɛ 200 sara ne ko n bɛ 200 mun sara n k'o ye mun wari fana ye tuguni ko parce que k'ale bɔra ka baara min kɛ ne ko a ma n ko ayi n'e bɔra ka baara min kɛ e bɛ yan o de kama wa jamana bɛ e sara o de kama n ko dɔrɔmɛ kelen ne t'a sara i ye a ko ne ma ko non ko ne t'a kalama ne ko n ko e bɛ k'a fɔ ne mun ɲɛna ne bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso la ɲinɛ y'a san 10 de o kɛlen min kɛra a ko mun na ko ne m'a fɔ ko ne ye dɔgɔtɔrɔso baarakɛla ye ko n ye personnel de santé ne ko n ko yalima ni mɔgɔ min tɛ personnel de santé a bɛ bi olu kan de ya a bɛ bi olu kan de ya o y'a sɔrɔ lakɔli karamɔgɔ dɔ jɔlen min kɛrɛfɛ ale ko ne ma ko ko a y'ale muso ka sérum don a kɔni ye 400 minɛ ale la ne ko n'a ye 400 minɛ i la 400 n'i jɛn'a kɔ a fɔra a banna mais n'i ma jɛ a kɔ i ka 400 de don i ka hakɛ b'a fɛ wagatiw sera ninnu ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ninnu ka dabila dɔgɔtɔrɔso la ne bolo ministre ni e kɛra santé ministre ye o kɔrɔ de ye ko problème minnu bɛ santé kɔnɔ e de b'i kulo majɔ o problème na wa ni mɔgɔw sɔrɔla k'a fɔ ko an bɛ wuli k'i sɛgɛrɛ ni problème ninnu ye e kan ka wuli yɛrɛ joona k'olu sɛgɛrɛ yan'olu ka se e ma mais n'a fɔra ko e tɛ ka sɔn e n'olu ka ɲɔgɔn ye mun na i tɛ sɔn e n'u ka ɲɔgɔn ye n'i ye e tɛ ka sɔn e n'olu ka ɲɔgɔn ye u bɛ ka taa kunnafoni mun da i kulo kan walima u bɛ ka taa kɔlɔlɔ mun f'i ɲɛna ni e nɔ t'olu kɔlɔlɔw la mun na i t'u lamɛn ponge ta filɛ nin ye an y'a fɔ don min na n ko ponge n ko minɛnko bɛ ponge la n ko analyse n ko hali ni mɔgɔ n'i kan ka opérer bilan préopératoire min bɛ k'i la k'a tɛ se ka kɛ ponge mɔgɔ caman wulila k'a kuma sɔsɔ k'a fɔ ko hali ponge ɲɛmɔgɔ min bɛ n'o ye directeur yɛrɛ ye ko a ka service la ko ni crise cardiaque kɛr'i la ni crise cardiaque y'i sɔrɔ ko analyse min bɛ kɛ pour que ka o dɔn ko o tɛ se ka kɛ ponge mɔgɔ caman wulila k'o kuma sɔsɔ n'o kuma ye nkalon ye o mun na ministre nana ni ambulance baden ye ponge n'i ye a jateminɛ Mali kɔnɔ Mali kɛnɛyaso n'i y'u sigi cogo jateminɛ ɲɔgɔn sanfɛ n'an b'a fɔ o ma ko pyramide sanitaire ponge bi laban de la n'o ye sommet ni i bɔra ponge ko ponge dɛsɛra e ka kan ka évacuer de ka taa jamana kɔ kan mais n'i y'a ye o dɔgɔtɔrɔso kelen na ministre tila ka na ni ambulance 7 ye ka d'a kan ministre yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ponge bi i bɛ taa analyse tɛ se ka kɛ i bɛ taa i bɛ taa kɛ kɛnɛma o de b'a to ponge mago bɛ se ambulance ma sinon an bɛ mun kɛ ni ambulance ye CSRF de mago b'a la ta dugu ne yɛrɛ taara Sikaso n taara Sikaso dɔgɔtɔrɔso dɔ la walahi a don muso dɔ de jiginna a ɲɛna muso in n ye ɲininkali kɛ n ko ni katakatani min jɔlen filɛ kuru kɔnɔ yan n ko ni katakatani n ko nin ye mun ye ko muso in nana ni katakatani de la muso min jiginna sisan ambulance 9 jɔlen bɛ ponge kɔnɔ a ɲɛti jumɛn bɛ ponge ye n'i y'a kɛ ko ponge lawuro bɛ fonctionner ka ɲa ko ponge radio bɛ fonctionner ka ɲa ponge bɛ mun kɛ ni ambulance a bɛ ta a bɛ taa n'i ye min ni évacuation kɔni ko don mɔgɔ tɛ évacuer don o don ambulance 3 ou bien ambulance 2 o bɛ se k'o baara kɛ o ni mɔgɔ min kan ka évacuer ambulance 2 bɛ yen 3 bɛ yen o bɛ se k'i ta ka taa n'i ye aéroport la walasa i bɛ se ka i ka évacuation bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na mais n'i y'a ye ambulance taara se fo 9 ɲɔgɔn ma o kɔrɔ b'a jira de k'a fɔ ko ponge a labo tɛ ka fonctionner wa ponge a radio tɛ ka fonctionner n'i taara ponge bɛ n'a fɔ cabinet de consultation i bɛ t'i ka consultation kɛ wa i bɛ t'i ka analyse kɛ fan wɛrɛ fɛ wa i bɛ t'i ka radio kɛ fan wɛrɛ fɛ